Nye ke wale ɲuman bari ni denmisɛnnin bɛɛ b'a kɛ tan to n'a fɔ ale ta ɲɔgɔn ka ɲamɔgɔ ko in bɔ a la kɛnɛ ma ni ne anw ka laɲini mais ni gala sɔnna a ma ne seko ye min m'a kɛ deni ka ko la awɔ ne Bafin me n seko kɛ. Mama ita kanki. Tan difa. Papa ka dumuni sigi. Ayo dumuni mɛnɛ bi dɛ. Mama, ne ni cɛ dɔ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ san 3. Ne n'a y'o de kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon, bi a ye ne wele o y'a sɔrɔ ne bɛ ka baara la. Ne ko n'a y'a sɔrɔ sɛbɛkɛla de don a ka ne fɛ yen. Komi bi m'an bila ɲɔgɔn fɛ wa. A ko n ma k'a b'a fɔ a tɔntɔn ye. Ko ne y'a fɔ a tɔntɔn ye n'a ko kɛra cogoya min na k'a bɛ se yan nɔ. Wa a kɔni kun ka di ne ye a ka ne furu de tiɲɛ yɛrɛ. Mɔgɔ ɲɛnama kɔni don. Kom, a b'a mun fɔ ye? Kunu ne y'a ci tɔn sigiyɔrɔ la de. A taara wari di ko dɔ kɛ a kun m'olu le ɲɛfɔ ne ɲɛna. N'a tolila kasaw bɔ. Papa yɛrɛ kɔni ma kuma jugu. An tɛ minɛ ninnu cɛ an ka don ne so kɔnɔ. N'a ma ɲɛ. Ala don so kɔnɔ. N'i ma ɲɛ i ka dumuni sigi. Ne yɛrɛ bɛ taa n bila. Kuma tile ka fɛ sunɔgɔ. I ka fini wɛrɛni b'i la fɔlɔ. Cɛ, na taa n ka petini ka jateminɛ kɛ somakɛ fɛ yen fɔlɔ. Ina. Fana. Kan jumɛn b'i da? Ne yɛrɛ ko ne tagatɔ y'aw fɛ yen. Ne yɛrɛ kun bɛna taa aw fɛ yen sisan. N'a ma ɲɛ a ye ɲɔgɔn kun an ka sigi. Fana, ne ni dɔ de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ san 3. Dɔgɔw lo cɛ kuma ni ka di dɛ. Mais a ko n ma k'a bɛna ko kɛ sɛbɛn ye k'a bɛna furu ani furu ye siɲɛ kelen. Komi bi m'an bila ɲɔgɔn fɛ san 3 dɔ b'a sanfɛ. A yɛrɛ ko Ali. O ye Ali jumɛn ne kɔrɔkɛ Ali ya? A mana k'a sugu sugu a mana kɛ Ali tɔgɔ sugu sugu ye. A kɔni tiɲɛna a ka di ne yɛrɛ wa a ye furuko kuma min yɛrɛ fɔ o yɛrɛ diyara n ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan parce que la bi m'an bila ɲɔgɔn fɛ. Bi ne yɛrɛ ye kuma fɔ n ka lamɛri ɲɛna a ko awɔ a y'a mɛn. N ko Ale ye ne fa kɔrɔkɛ di ne. A kɔni ko k'a bɛ taa fɔ a tɔntɔn ɲɛna. Bon e sama fɔ ne k'a fa ban. Bon N'a fa banna o ye ne kɔrɔkɛ Ali de. Mais ne kɔrɔkɛ y'a kɛ yan nɔ wa mɔgɔ muɲunenba de don. An ta ye kɔni ne kɔrɔkɛ kɔni don. Ne fa bɛ sɔn problème foyi t'a la. E bɛ furu ka don an fɛ yen. Ja ne yɛrɛ nimɔgɔmuso de ye o. Est-ce que an tɛ ɲɔgɔn bila yan? Cɛ kana to ka mara kɔnɔ ko kɛ n na dɛ. Awɔ n y'a mɛn. Cɛ, somakɛ ka yɔrɔ yɛrɛ yɛlɛli i n'a fɔ kuluba. Ya. Bafin cɛ. Bafin, an cɛ. Dan sɔgɔ ni ko. Sigi b'an sɔrɔ. Ne ni sigi kɔni. Bisimila. Bafin, a ko a ma juguya. N denkɛ Ali. A ko a taara sen fɛ kunna sini. Ko ani musoman dɔ kun ɲɔgɔn fɛ. Kanu na. Ko mais u mɛnna ɲɔgɔn fɛ. A bɛ sisan u bɛ fɛ k'a kɛ sɛbɛ ye. O de ne sekun fɛ a Bafin. I ka layɛli kɛ n'a sɔrɔ furu in ka d'a la walima ni furu in man d'a la. Isa, i denkɛ Ali a kun sera ne yɛrɛ ma. Mais o tɛna n bali ka layɛli kɛ. A ye kuma ɲɛfɔ ne ye. N y'a fɔ a ye n ka taa f'i ye.
mais a ko k'a y'a fiɲɛ ka ban mais I nana o diyara ye o diyara n ye kosɛbɛ n'Ala sɔnna ma n seko ye min n m'a lajɛ o bɛ diya n ye dɛ n bɛ cɛ ɲininka n bɛ Buguri ɲininka Isa ni denkɛ Ali ka ko in na ye ko in na ye ko in furu in ka di a la mais Bafin e ka cayalen no dɛ Bafin min bɛ I t'a ɲɛfɔ n ye Isa Bafin ko bɛɛ mana fɔ k'a ma Bafin ne na ko e fɛ kana foyi dogo na I ye tiɲɛ fɛn fɛn a fɔ n ye mais n'i ko n k'a fɔ n m'a fɔ dɛ a fɔ ne na ko y'o de ye Isa I den ko in ka di a la mais ko dɔ bɛ ko in kɔnɔna na ne yɛrɛ ni n ka dɔnko ma se k'a ye fɔlɔ ko dɔ bɛ ko in kɔnɔna na n saraka min bɛ ko in na n b'a f'i ɲɛna parce que ko dɔ kan ka kɛ o bɛ bɔ su fɛ su 1 heure wagati n'angolo 12 de b'o baara in kɛ olu sanfɛ su na mais n'o jaabi bɔra mun na I bɛ na n b'o f'i ɲɛna mais yiri dɔw dilan sini I bɛ mɔgɔ bila ka na o min fɛ walima I yɛrɛ bɛ na problème foyi t'a la dan sɔgɔni mais furu in kɔni a ka di a la a ka di a la problème foyi t'a la Bafin I y'a fɔ cogo min an b'a kɛ ten mais na n ka jateminɛ ka woro sɔngɔ d'i ma wala Bafin I bɛ nin kɛ woro sɔngɔ ye ka da dugu ma o problème t'a la filɛ nin ka tile yɛrɛ caya ka hɛrɛ fɔ n kɔ n ka cɛkala 7 yɛrɛ la kamalen baba mɔgɔ ɲɛnama do mɔgɔ kɔnɔ jɛlenba do a y'a hakili sɔn den na ka ɲa ne yɛrɛ seko ye min ye n m'o k'u ye furuko in na kɔni n seko ye min ye n m'o k'u ye o bɛɛ n'a ta n bɛna n ka cɛkala 7 ma ne sigilen b'aw de kan koyi n y'a mɛn Bafin aw de do aw de y'a kɛ ne faw ye k'a kɛ ne mɔkɛw ye ko n sigilen tɛ gansan kan n sigilen b'aw de kan o ko la ne tɛ se dɛ aw de bɛ se ko in ye aw de ta ye aw de bɛ se ka ko in kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ dɔn aw de bɛ se ka muso kɔnɔma tɔ k'a den cɛya n'a musoya dɔn k'a sɔrɔ a ma kɛ wo ye o ko la saraka min bɛ ko in na a t'a bɔ n ye wa n ye nin faamu n ko tɔw yɛrɛ bɛ n bolo awɔ Fana. Ya yɛrɛ fama yɛrɛ. Ne sinsin koyi. E cɛ ale nin ka di n ye kabini n fitinin koyi. Awɔ ma kala ma sinsin kɔni. O ka di ye kojugu. N ko ko tɛ kulonkɛ koyi. Mais bon ale ne kun mago de b'e la quoi. A ka di kɔni fana. Awɔ a ka di ale. Est ce que an tɛna kɛrɛfɛ. Ok n'o ka di ye. Fana kun mɔgɔ bɛ na ka di kɔni. Awɔ ale a ka di. Ne kun bɛ n'i ɲininka de. Ne terimuso dɔ ko Ina. A ko ne ma k'ale ni ale tɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ko ɲinɛ y'a san 3 de. Ne ko n ko ne kɔrɔkɛ ale yan. Ko k'a kɔni mana kɛ ale fɛn o fɛn. Bari a ye kuma fɔ cogo o cogo o ni e de bɔlen don ne fana ko ne kɔrɔkɛ ale don.
ngome ni nyene na fo Janoro na awo nini na kuma nyɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ an ye san 3 de kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a yɛrɛ y'a décidé ko an ka kɛ furu ye siɲɛ kelen bon ne bɔra ka taa fɔ tɔnɔ ɲɛna tɔnɔ ko k'a bɛna a ɲɛfɔ jeliba ɲɛna ko n'a kɛra cogo min na k'a b'a jaabi fɔ an ɲɛna bon a ma jaabi fɔ an ɲɛna fɔlɔ ne ni papa fɛnɛ ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ kabini ne nana ne ni papa ma ɲɔgɔn mais n'a kɛra cogo min na bon o ye dɔ fɔ an ɲɛna kan mais ayi a tɛ dogo i la ne terimuso in ka ɲi sa wa den ladamulen ba de don mɔgɔ ɲɛnɛman ba kuma kala a yɛrɛ ka to ka to an bonya toro wallahi ne n'a kun bɛ teriya la a mɛnna dɛ fo ka taa fɔ ne ka voyage ka tila ka na tuguni k'a ma k'a k'an bonya dɛ jagoya bɛ bonya n'a m'an bonya n bɛ kɔrɔkɛ a bonya n bɛ to ka yɛlɛ komi n terimuso don dɛ ayi kana bolo i bɛ kanga da a k'an bonya awɔ m'a fɔ a bɛ bonya dama k'i tigɛ n yɛrɛ tatɔ gɛrɛ na aw na kelen ta i tɛ simisi dɔ san ka di ne ma tuguni don wɛrɛ sini an bɛ kuma kɛ sa sinon nin tatɔ gɛrɛ na awɔ